balima bamanan kameno maliko nani maliko kan wali mono fuli binye shaw kilingene na bela jele mafuya fa sigorola ka fonya na ko bismillah ko bi bamanan kuna funi sorole mkene ka mimi na wala chamanki ya wiye mali kuna funi ya ani jien fanwere kuna funi ya la Mali islameton ho conseil islamique du Mali a tombulu faramini obe Bamako ya no au conseil islamique du district de Bamako ani shije ukaton conseil national des personnes âgées ujera kanyo masala sigila akera kabe tarata marsikalo klebi saba ani kelema makoro togola su konnana maison des aînés sigi nyere akumbe femika ben ani basigi ubseka sabati togomina alhamidou badini ani akajatala nuhum kone ulude tumbe no Sherif la TV jabarani sotogola angaje anganye madalike uka sorolum fe Nisondiani muyamuya de konnana Mali makoro katon fotogowerela Conseil national des personnes âgées oye au Conseil islamique du Mali a bolofara mumbe faba Bamako kofo o mau bismillah nama nyemae Ankara mogo Sheikh Mohamed Makibae la dati melenko ni boyatalie ka nyishi anga makoroma bekelengelena kumata kiyere buguna tige makoro katon manyema osorola ka kumata niki dadu sigin kuna walen be fakelen bakelen jamani be kata kidal kana menaka kana sefo kaifo ambidedi ambede kelen ambe shakelen ni bora ni tara gaw bita kulwalu soroy ni bora ni tara sigaso bita jalo soroy donc o be jamani min kono wodana Mali do no te yoro do la ni bora ni tara ne jamani uye ni tara enno ni te ni shaye inu te duru ko nyona sangu furuka do ni jonche ou bien aka dusrala sam se kanani ben we anyo soro kabila wala la nga Macron fait amba fait ko de stidi ko de sinsi pour que vraiment mi flemin kono bi ala ko yorantinya ana no e fitnay jamani ka kulusma be jamani kulusma de no fait ka fo ko karsa anto nyini ka fo ni anto nyini ka fo ni association ben ni na ninten na anto nyini fongo feni be se ka an deme anye makro di jamani sigibe an de kan anga se ka laje ka demson blasra na nyu blasra anga sini be no wala an ban kodo an lafiale ka fo amunu kumbanye makro la o e bara min ko e bara sabatilenge mais namo ke ambe dan kabrula ante lafia parce que on kan joro la makro en ton aski kunye entre di nyoko deme aski kunye ka ira ka foko ni dona groupe kulu fenfe kono retraité ko kulu wo to dala mo ko kulu wo muso ko kulu ibe makro sura bela aleni kulu tawte kelen makro be sura kulu mina fambe we an ko kulu ni no te ba sura ni muso ka to ne dem son ka to ni mo ro ka to ga ikero ton fenfe la ni sambi woro sura ka yelo sanfe iduna makro ka to no ni duna makro ka to na ke wale be tabulu be itise ka fo kibe tanu etuku makro na fore mako e karsa efana kasro fenora ma fo ikan ka domindo doya madu sigi kunchale au Conseil islamique du Mali a bolofara mumbe Bamako yano amanyema Ankara mogo Sheikh Mohamed Makiba ayika ni sondia dakenemaya kawaling mando ani boyama segi foli keni ka nyeshi anga makoroma kanyunu fe dona nata ni nyogona sigi ka seka boloda oni au Conseil islamique du Mali a bureau national mauche nobe Ankara mogo a Seyyid Sherif Ousmane Madani Aidara na jenyogo kofo o hukumu kelen konnana Ankara mogo Sheikh Mohamed Makiba ayala nyini bolodi nyoma o ka seka time oni makoroche ben ani kolosma obse sabati Mali jamana kono chogomi basigi ani chiabe ani kambe sabati la nga jamana kono o nyogonyedo onde kuna jara parce que personnes âgées au jamana kono olu ye makoroblo di o jamana kodono di en fawdo en muakodo anga jamana kodono do bebi yere wula o fana bu yere bela donc anu olu ka sigi ko folo de ni asorola o ka bureau me Bamako o nyemogo no trawole an ali bara chama nga nyofe dugu basigili la dugu kolosmani na chebe ni kambe barola ale de anyini ko ba fe on ho conseil du district islamique me Bamako kono anu luka bureau national fana ka sigi kapma en sona anana o wole de jabi anana o ka bureau ani on district bureau
an ka sigi ka ɲɔgɔn dɔn ka kuma ni ɲɔgɔn ye u ka hakilila yɛlɛmaw an'u ka faamuyaw ani kodɔn minnu b'u la ka se ka dɔ sɔrɔ o la k'o fara an ka baarakɛminɛnw kan ka yelen di an ma an ka don nata baaraw la anw ye Bamako district bureau ye anw fana ka bureau national bɛ yen parce que an nana n'an ka ɲɛmɔgɔba tɔgɔ ye n'o ye Sherif Usmane Wadane Haidara ye a n'a ka premier vice-président n'o ye Ibrahima Kontaw an y'a ɲini k'a ka d'an ye don nataw la conseil des personnes âgées u ka bureau national u fana ni haut conseil bureau national fana ka sigi k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma anw b'a dɔn n'o kɛra bi jamana bɛ tɔnɔ sɔrɔ a la ninnu ye kodɔnnaw de ye mɔgɔbaw de don c'est des sages n'u ni haut conseil bureau national fana olu fana ye diinɛ ɲɛmɔgɔbaw de ye jamana kɔnɔ n'olu fana kulu fila u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka échange kɛ jamana taabolo la u bɛ lamɛn u bɛ se ka conseil di ko caman na jamana basigilen sira fɛ. A m'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni sigi a baaraw kuncɛla ni duwawu ani jaw tali ye an ko mun ma photo de famille. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ association Hassania Imam Hassan Kanuba jɛkulu do ni a sigilen do Tamani kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ye délégation wuli Tamani ani Bamako cɛ walasa ka se ka na u ɲɛda alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Haidara n'a ka denbaya kan taama in ni kɔrɔ bɛ a la Tamani ka denw bolo o de ye k'a fɔ san o san seli kadiri kɔnɔna na an fana karamɔgɔ n'an ɲɛjɔyɔrɔ Seyid Sherif Usmane Madani Haidara ani a ka denbaya u bɛ seli ɲɔgɔn fɛ Tamani kɔnɔna na ka da darula ka ɲina u ma se ka kɛ o de ye kadiri kɔnɔna na Hassania tɔndenw ka bɔ Tamani u y'u sen bɔ u kɔnɔkɔrɔ ni ka na bisimila minɛ Sherif la ka na Sheriflakaw selimafo Sherifkɛ ani a ka denbaya k'u sanbɛ ka dugawu ɲini u fɛ ka laban ka dugawu kɛ u ye taama in yɛrɛ ɲɛkun na dugutigi tun bɛ a la Tamani diinɛ ɲɛmɔgɔw muso jɛkulu ka fara sifinlakaw kan Lutu Sidibe ka jatalenw olu nana lakale Mamadu Ben Sherif Usmane fɛ. Ka kɛɲɛ ni Hassania bolofara min bɛ Tamani olu ka hakilina ye Tamaninkaw ka jɛkuluba dɔ nana Mali silamɛw ka jɛkuluba Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usmane Madani Haidara fɛ yen nɔ jɛkulu na dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw sifina ka jɛkuluw ka ɲɛma ni an balakaw ka jɛkulu ɲɛmaw ka fara duguden caman kan nali kun ti dɔwɛrɛ n'a ma ya k'a fɔ san o san an karamɔgɔ bɛ taa seli kɛ olu fɛ Tamani ɲina ka kɛɲɛ ni dawuraw ye u ma se ka an karamɔgɔ ye Tamani o kama olu kɛra jɛkuluba ye ka na seli foli kɛ karamɔgɔ la ani k'u ɲɛ da a kan. Sisan y'a ye sɔngɔ la ye min kɛ u ka sigi dɔ sera fili tɛ Tamani ye hajara ye Ala kisa si jan kira yala wala ka dani ngolo ko sasa sela ya mo on ni do de ki si jan caman bi Ala ka di da o mo ka wala ka ki ko ay dara on na ga bota Tamani jere na ga bota Tamani adi dugutigi bɛɛ yan alimami bɛɛ yan jeunesse ɲɛmɔgɔ bɛɛ yan alimamiw ka maa bilalenw bɛɛ kan Tamani cɛkɔrɔbaw bɛɛ yan Tamani musokɔrɔbaw bɛɛ yan Ansaridini bɛɛ yan Hassania bɛɛ yan bref Tamaninka yɛrɛwolo a bɛɛ dɔ bɛ yan ayiwa an balima minnu bɛ Segu minnu bɛ Sugunikura la an bɛɛ nana ka na fara ɲɔgɔn kan karamɔgɔ Haidara anw fa Sogola Tamani lamini bɛɛ dugu o dugu kɔni n'a bɛ fɔ k'o bɛ Tamani lamini na hali min tɛ Tamani lamini na k'a minɛ fo Segu an bɛɛ ye a kanu an ka na an fa yɔrɔ la ka na a ɲɛ d'a kan komi ɲɛda in seli o seli anw de delilen don a la an b'a ye ɲɛta kɛra cogoya min an tɛna an dɔw la Ala y'a kɛ a ɲɔgɔn kɔni y'a kanu ne fa an ka na a ɲɛ da i kan an ka jɛ ka ɲɔgɔn sanfɛ fo ne fa i ka dugawu kɛ an ye i ka dugawu k'an ka dugu ye i ka dugawu k'an ka jamana ye yalaw yarabi hɛrɛ bɛna cogoya komi dɔgɔkɛ bɛ yan élève ye kuma lasila ye kɔgɔ gɛrɛna o tɛmɛnen kɔfɛ a tɛ alimami ma an ye kɔrɔfɔ in da alimami tulo kan an bɛ fɛ ka na ɲɛ da karamɔgɔ kan alimami ko damina kama ale déplacé man di a ye ciden di ka na ni Ala sɔnna o yɛrɛ b'an bolo yan alors ne ka ciden ye Zawiya alimami
n'o ye Mahama Faye ala ci y'a sɔrɔ a yɛrɛ ye faralanga an jɛra ka na an yɛrɛ ka ɲɔgɔn o tɛmɛnen kɔfɛ an ka boso daga sɔmɔnɔ daga maraka daga cɛmisɛnkundigi minnu mara an ye kɔrɔfɔ da u tulo kan u bɛɛ lajɛlen maa kelen kelen ni o ka daga ka na anw ye cɛw ka mara de hakɛ sɔrɔ ala sabu a kɛra sabu a kɛra ma sabu jarabaji ka den da ko sa n'o den da ma sa wallahi a barika ye ne ba ma ɲini ka sɛgɛ min ni sɔrɔ ma ɲini ka wallahi ba di ala fɛ ala ka sini sɔrɔ ma ɲini u ka kuma la u y'a yira k'a fɔ olu nisɔndiyara kosɛbɛ ka kɛɲɛ n'u ka nin nali ye ka n'u ɲɛda Mali silamɛw ka jɛkulubaw Conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali maa ɲɛma halisamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara kan ka dugawu k'a ye ani ka dugawu ɲini a fɛ. San o san an ni karamɔgɔ an bɛ jɛ an bɛ seli kɛ ɲɔgɔn fɛ an b'a nisɔndiya ni ɲɔgɔn ye an bɛ taaliw kɛ ni ɲɔgɔn ye an bɛ taa fo a ka so an b'a nisɔndiya n'a ye ala barika ɲini da a ma se ka kɛ ten. Ni si sɔrɔla ni min ye i jɛnu ye ala ka lafiya kɔnɔ k'a ma se ka kɛ yen gɛlɛyaw fɛ an yɛrɛ wulila sa an kana ka foli di ale yɛrɛ ma o bɛ ko in ɲɛ o n'ale bɛ taa fɛ don o don n'a yɛrɛ y'a lajɛ ka n'a fɛ don dɔ la o ka ɲi donc an bɛ dugawu kɛ ala ka si diya ni kɛnɛya d'a ma an kɔni cɛmisɛn kunjugu an ka bɛɛ lajɛlen ka hakilila bɛɛ yan ka foli di i ma ka dugawu k'i ye ale b'an ka dugawu ɲini i fɛ anw ye denmisɛnw ye ka dugawu k'an ye minnu sigira tabali ala bɛ se ka garisɛgɛ dayɛlɛ an minnu bɛ to o fɛ ka taa fɔ Mali kɔfɛ farafin jamana ani farafin jamana bɛɛ lajɛlen ka dugawu k'an denmisɛnnin bɛɛ ye an bɛɛ lajɛlen hakili bɛ i fa fɛ a karamɔgɔ i ka dugawu k'an y'an mago b'an faso tabali la an ka se k'a jɔ k'a kɛ Maka ni Madina ye. Sida ni kɛnɛya ani laban ɲuman ala k'o di aw n'an karamɔgɔ Haidara ni y'i badenw ye ni y'i sinjiw ye ni y'i balimamuso ye ni y'i dɔgɔninw ye ni y'i denw ye an nana k'an bɛna ɲɛ da kan ka na ɲɛ da san o san e bɛ taa selikaw bɛ kama ɲinɛ i ma se ka taa ala ni damana kama an ka tabali selikɛnɛ kɛra cogo min na ɲinɛ bɛɛ y'a ye selikɛnɛ kɛra komi su de ta komi an bɛ ka seli su la selikɛnɛ an ka tabali selikɛnɛ yɛrɛ jiginna hali mɔgɔ ma b'a kalama selikɛnɛ a ɲinɛna bɛɛ bɛ fari fari ye taara selikɛnɛ la bɛɛ fari fari seli wali tabali yɛrɛ bɛ ma sɔn ka taa seli sabu ka bɔ karamɔgɔ sani sami Usmane Madani Haidara an jigi ala an jigi a bila an jigi ala k'i mɛn an ɲɛ fɛ an nana dugawu k'i ye ka dugawu ɲini fɛ sida ni kɛnɛya ni laban ɲuman ala k'a di ne ka dɛmɛ sida ni kɛnɛya ni laban ɲuman ala k'a di ne ka dɛmɛ an b'a daminɛ belebele la belebelew ka belebele faso jigi ani jamana jigi ani diɲɛ jigi farafinna jigi ni farajɛla jigi jama jigi haju masa wallahi maa ma se k'i mɔgɔ ɲɔgɔn barika da an tɛ se k'ala barika da an mɔgɔ ni den anw bɛ maa ɲini n'i y'o ye fo n'i seginna ka na tuguni n'o tɛ i t'i ɲɔgɔn fila ye Haidara ko dimi dɔgɔtɔrɔ ani ɲɛdimi dɔgɔtɔrɔ karamɔgɔ min y'a daminɛ n'a y'a laban an b'i fo k'i barika da k'i waleɲuman karamɔgɔ an b'i fo k'i denw fo an bɛ Tijani ni Haidara n'a dɔgɔninw karamɔgɔ e dɛsɛra yɔrɔ min ala k'olu sen tɛmɛ yen u bɛ min ɲini ala fɛ hɛrɛ la tɔɔrɔ ala k'o d'u ma u bɛ sira min ɲɛ tɔɔrɔ la ala ka d'u n'u o kɔfɛ an b'an ba naani bɛɛ lajɛlen fo Kandijara n'a dɔgɔninw Sigisɛ naani tigiw olu de b'u si k'u da k'a don walidenw yɛrɛden naani ani waliden naani. An b'a ladɔnniya k'a fɔ tamaninkaw ka nin jɛkulu in nali a baaraw kuncɛla ni nisɔndiya ani karama ni dugawu ye. Ayiwa nin tun ye Tamani Asaniya tɔndenw ka sanbɛ foli ye ka na Zamzamiw yɔrɔ. Asaniya tɔn yɛrɛ jɛkulu ye k'aw hakili jigin an b'a ka hakilina don Madame Haidara tanti Alima Dagamaisa. Kunnafoni nasira wɛrɛ fɛ ka bɛn ni tarata marisi kalo tile 10 hakɛto b'a kan tile 31 ye munumunu salu o taama dɔ bolodara ka taa cakɛda dɔ la Waati Motors
k'aw ladɔnniya k'a fɔ u jabala cogolen don Sabalibugu kurannin de la délégation ba wulila ka taa i ɲɛda cakɛda in a baarakɛnɔw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka minɛnw ni a ka baara bɛ ɲɛsin sɛnɛkɛ tracteur o dilanni de ma sɛnɛko lafiya kosɔn Korotumu Jabate ani a ka jatala Baba Keita olu tun bɛ nɔ Sherifila TV Jabarani so tɔgɔ la. Fuseni Traoré ale de ni hakili ɲumanya sɔrɔ ka sɛnɛkɛ machine dɔw labɛn n'an k'olu ma ko tracteur minnu bɛ kɛ lafiyada ye sɛnɛkɛlaw ma k'u ka sɔrɔw yiriwa ka sɔrɔ ma farikolo la sɛgɛn kɛ ni ka dun ka fa sabati jamana kɔnɔna na o hakilina ɲuman in kama Wati Motor Sarl n'ale ɲɛmaaba ye Fuseni Traoré a ye ni lajɛrɛ in boloda. Hakilina min nana ni ne ni tracteur ninnu dilanni na o de ye k'a fɔ an bɛ jamana min kɔnɔ o jamana ye sɛnɛkɛ jamana de ye donc an y'a ye k'a fɔ an bɛ sɛnɛ kɛ ni baganw de ye kuma dɔ la baganko bɛ gɛlɛya fɔ i tɛ se ka sɛnɛ kɛ ka se a kɛfɛze bɛɛ la mais n'i ye sɛnɛ kɛ ni machine ye machine-tigi bɛ min sɔrɔ sɛnɛ na bagantigi tɛ o sɔrɔ quoi. An bɛ don min na komi bi mɔgɔ minnu bɛ an bolo baara la a bɛ daminɛ mɔgɔ 40 ka taa 45 nka a daminɛ kɔni an ye gɛlɛyaw dɔw sɔrɔ a la nka komi fɛn fɛn n'a bɛ taa ɲɛfɛ ka ban i b'a ye nɔgɔyaw bɛ na a kɔnɔna na o tracteur suguya minnu fana bɛ yen a la o de ye tracteur suguya a bɛ se fɔ modèle 3 ma i n'a fɔ an y'a daminɛ ni minnu olu tun ye i tun b'i bolo i fanga de ka baara kɛ ni a ye a dɔw la mais sisan an nana ye courant bɛ an dɛmɛ a la tulu fana bɛ an dɛmɛ a la voilà ni nin bɛɛ tiɲɛna a mécanique ma yɔrɔ bɛ i b'o fana kɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ min b'a fɛ ka an lakodɔn an sigilen bɛ Bamakɔ Sabalibugu kurannin na yan deuxième pharmacie niveau la yan o la ne ka nɛgɛjuru sira ye 72 39 fu ani 7 fu ani 3 o la an b'a ɲini sɛnɛkɛlaw bɛɛ fɛ fɛn fɛn n'o bɛ sɛnɛ bankun kan u kɔni kana se ka na foyi don a la. Seereyali caman kɛra ka kɛɲɛ ni munumunu salo ye Wati Motor Sarl baarakɛyɔrɔ in na ka kɛɲɛ ni Fuseni Traoré ka wulikajɔ ye sɛnɛkɛlaw lafiyali binakun kan. Jongo la Fuseni a baara nin kɔni lakilina min kɔni ne la hali fɔlɔ a ka dɔ fara baara nin kan a k'i tɛsiri faso lɔ fɛn sugu min de manamana ko tɛ dɛ wa hali fɔlɔ a k'i hakili to denmisɛnnin dɔ mina ninnu sɛnɛkɛ nɔ kɔni alala ne wulilen samiya tɛmɛlen kɔ a nɔ da kɛ n na dɔ ye Kankaba n na dɔ ye Kankaba kɔfɛ dugu dɔ fana n ye dɔ ye yen n na dɔ ye Kuremalen fana alala baarakɛ nɔ kɔni o yɛrɛ na ne diya depuis n kɔrɔkɛ y'a ɲɛfɔ ɲala n ko a k'i lɔ fɔlɔ yanni k'a to nafolomafɛn i kungo de don a rɔ i k'a baarakɛ nɔ ye alala baarakɛ nɔ a na ne diya fewu wa a nɔ ka ɲi a ka tari fana. A kɛlen ka kɔrɔfɔta faso sɛnɛ ɲɛta n'ale Wati Motors Sarl maaw ka kɔkɔrɔdɔnbaga ye partenaire a y'a yira k'a fɔ ko nafa caman de bɛ nin tracteur nin dilanni na sɛnɛko binakun kan a ka ja jamana ɲɛta kan. Ni ko agriculture i bɛ kuma balo de kan comme le dit i b'a daminɛ depuis sɛnɛkɛyɔrɔ la mansi minnu bɛ k'a la balo bɛ yɛlɛma cogoya min na ka na fo assiette kɔnɔna la maintenant pour que o ka se ka kɛ il faut que farikolo fanga de ka dɔgɔya sɛnɛ kɔnɔna la parce que n'i ko k'i ka sɛnɛ kɛ ni farikolo la fanga ye mansi bɛ se ka min kɛ farikolo tɛ se ka kɛ donc o kama an y'a laɲini ka dɛmɛ kɛ sɛnɛkɛ mansiw ta fanfɛla la pour que jamana in bɛ se ka bɔ nɔgɔ la baloko ta fanfɛla la cogoya min na. Hakilina jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ni munumunu salo min bolodalen kun don Wati Motors Sarl cakɛyɔrɔ in na o y'an ka tɔ bonyana ni minɛ ninnu yirali ye n'o ye tracteur suguyaw ye fo ka taa se tracteur in bɛ se ka baara minnu kɛ k'o jira naba bɛɛ la. Collectif des Ansar en milieu scolaire et universitaire Kamusi a ye kalanbulon dɔ sigi sen kan ka ɲɛsin a ka tɔn musolakaw ma walasa ka se k'u ka dɔnniw kankuriya sigi yɛrɛ bolodara ka bɛn tarata marisi kalo tile 31 ma nin bɛ a siɲɛ sabanan de ko fɔ u ka nin dɔnni kankuriyali kalanbulon n'a ɲɔgɔnna sigi sen kan Ibrahim Kulibali ale ka jatalenw don a bɛna lakale Alhamidu Badini fɛ. Ansaru kalande muso danayani yiriwa sabatili wale kebao Mali kɔnɔna na o dakunde talen bɛ ka kɛɲɛ ni Ansaru kalandenw collectif des Ansar en milieu universitaire et scolaire kɛrɛnkɛrɛnyama an balakaw ka kɛɲɛ ni o ka ni tile damadɔ formation ye ni ɲinɛnta ye a tako sabanan ye ka kɛɲɛ ni baaraw boloda cogo ye tarata marisi kalo tile 31 an balaka ninnu ye tali kɛ formation na mun bɛ an ka farafin dumuni dɔw ko fɔ n'o ye juga a ceke ani dɛgɛ o dilan cogo ye
an ye juga de yira u la u ka o ye n ye o baara de kɛ ka kunfɔlɔ kɛ k'a yiru la ka tiga san ka tiga tɔmɔ sisan nɔ ka fini ji k'a la sɛgɛ ka taa kɛ a la kunfɔlɔ la o kɔfɛ k'o fin k'o bɔ k'o da tile la o ka ja dɔɔni an ka taa si o la mansin na ka tila ka na bicarbonate kɛ a la k'o fɛnɛ fin k'o bɔ k'o tɛntɛn k'o sigi kɛrɛfɛ o kɔfɛ an bɛna fini min kɛ juga ye an ye fini nin fɛnɛ tɛntɛn kunfɔlɔ la ka bu bɔ a la o kɔfɛ ka kama bɔ a la o kɔfɛ ka fini yɛrɛ kɛ ji la k'a ko k'a jɛ k'a yira denmisɛnnin ninnu na sisan an bɛna o fini de ni tiga don ɲɔgɔn na k'o dilan k'a kɛ juga ye k'a yira denmisɛnninw na n'Ala ka jɛ ani fini jɛman fɛnɛ bɛ an bolo tiga tɛna kɛ min na an bɛna o fɛnɛ dilan k'o yir'u la o fɛnɛ bɛ ja o ye jɛman ye ninnu sera ka cɛsiri sɔrɔ cogo min na ka nin baara in kɛ n b'a ɲini denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen fɛ ninnu ka nin jama in cɛ t'a la muso t'a la courage tɛ min na ne m'a ye kabi n nana kabi ko in baara daminɛna téléphone yɛrɛ da fɔlɔ kuma o kumana ka kuma i b'a dɔn ko ninnu ye mɔgɔw ye u cɛsirilen don courage b'u la u ka baara in u bɛ ka min kɛ a kanu b'u la u wulila ka taa ne sɛgɛrɛ fo n ka quartier la don min yɛrɛ u bɛ taa wala min yɛrɛ taara a sɛgɛnna kosɛbɛ a seginna su kolenba wa ka cɛkɛtigi ninnu yɛrɛ fana fara a ko kan n wulila fɛnɛ ka sira don u kɔrɔ ka taa cɛkɛtigi ninnu parce que ne ɲɛ b'a la denmisɛnnin ninnu courage b'u la mɔgɔw don minnu kan ka dɛmɛ nin baara in na o de la a diyara anw yɛrɛ fɛnɛ dɔnniya min bɛ an na an ka feere denmisɛnnin ninnu ma don n'a nataw la u bɛ se k'u yɛrɛ nafa n'a ye. Kamisi Mali musolaka minnu ye tali kɛ ni don ta kawuriyali kɛnɛ na o y'u ka nisɔndiya da kɛnɛmaya ka kɛɲɛ ni nin baara bolodali ye k'a ɲini Kamisi Mali collectif des ansars en milieu universitaire et scolaire a bureau exécutif maaw fɛ o ka nin n'a ɲɔgɔnna formation caya mun bɛ kɛ dɛmɛ ani sabu ɲuman ye an balakaw bolo. Kabini kunna sini baara ɲɛbilaw kɛra an taara cɛkɛ koyɔrɔ la ka taa ye cɛkɛ yɛrɛ mana bɔ Côte d'Ivoire ka se yan a bɛ kɛ cogo minnu na a ka ɲi ka ko cogo minnu na fo ka se a bayɛlɛmani ma ka kɛ cɛkɛ yɛrɛ ye vraiment an kun t'o kɛ cogo dɔn quoi an kun tɛ fosi dɔw ra alhamdulillah an y'o kɛ cogo ye o kɔfɛ kunu fana juga baara kɛyɔrɔ la an ye kɛ cogo wɛrɛw ye juga fana labɛn cogo ra an kun tɛ min dɔn a ra kɔrɔlen donc i b'a ye kɛrɛnkɛrɛnnenya muso baara yɛrɛ a tɛ kalan ka ban i b'a fɔ k'i bɛ se ko dɔ la mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ b'a kɛ cogo wɛrɛ la o bɛ se ka ɲɛ ka tɛmɛ e ka kɛcogo in kan donc o ra an ye nafa caman de sɔrɔ a la an b'a fɔ fana nin baara in nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya ekɔlidenw ka niveau ra vraiment an nisɔndiyara u kɔrɔ k'a ye u bɛ ekɔli in na ja hakilila wɛrɛw b'u ra k'a dɔn k'u ye musow de ye u kan ka se ka musoya baara caman kalan k'a dɔn u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni baara min ye u ka furusow kɔnɔ ou bien ka se ka entrepreneuria dɔ kɛ u ka ekɔliw fana kɔfɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la ni hakilina diyara an ye u fɛ kosɛbɛ komi nin t'u siɲɛ fɔlɔ ye baara in na salon ala sɔnna an n'u jɛra ka formation dɔw kɛ ka dabileni yɛrɛ bayɛlɛma ka kɛ confiture ye ka dabileni bayɛlɛma ka kɛ sirow ye o ye formation ninnu caman kɛ salon fana san tɛmɛnenw na o ye sɔ bayɛlɛmani ka kɛ basi ye tiɲɛ na k'a ye u ka niveau ra nin denmisɛnnin ninnu ni hakilina nin b'u ra vraiment o yɛrɛ ye nafaba ye o diyara an ye u fɛ kosɛbɛ. Cɛkɛ ye fɛn ye min tɛ an ka Mali jamana dumuni ye a formateur yɛrɛ ɲuman na a baara kunfɔlɔ tila bɛɛ bɛ kɛ Côte d'Ivoire de ka na mais néanmoins an kɔni nana ye k'a fɔ ja an yɛrɛ bɛ se ka taga cɛkɛ ta o base na k'a dilan yɛrɛ ye k'a sɔrɔ na bɛlɛ ni cɛncɛn ko kuma ma y'a la quoi donc an y'o nafa o yɔrɔ la an n'a ɲɔgɔnnaw fana ni ɲɔgɔn cɛ i yɛrɛ b'a senti k'a fɔ mɔgɔ minnu tun bɛ formation in kɛnɛ kan u mɔgɔba de b'a la ninnu ye formation de ye an bɛ jɔ a la mais mɔgɔ mɔgɔba de b'a la bari sabula curiosité bɛ mɔgɔw la hali an bɛ ka na minnu kɛ tan to juga fara dɛgɛ kan an musomanin caman de bɛ surtout an minnu bɛ kalan na an camanba de bɛ ni cɛlasigi wagati sera an bɛ fasa a sababu tɛ foyi ye parce que formation ni baara ninnu filɛ nin ye an tɛ s'a si tila de la donc o de la an ye formation in fana labɛn k'a yira k'a fɔ kalan bɛ yen nɔ mais an hakili bɛ cɛlasigi fana na quoi donc formation in kun b'a yɛrɛ fana y'o ye. Collectif des ansars en milieu universitaire et scolaire Alislamaya dɛmɛtɔ ansar lakɔlidenw ka tɔn a bolofara mun bɛ ɲɛsin an balakaw ma cellule féminine a b'aw ladɔnniya k'a fɔ k'o ka nin wulikajɔ ninnu nato sen na fo avril kalo tile 2. o de fana b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw lasɔrɔ an ka jɛ an ka Musa Fɔnba sɔrɔlenw ɲɛmada. A yɛrɛ ka taa yɛrɛ ye a ka tajiw nɔfɛ Detroit Dormoz kwaji bolo la Iran yanfa fɛ nin ye Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump ka kuma ye a dimine ye min lase bɔlɔlɔ fɛ tarata
Amerika jamana nyama Donald Trump ko tarata jamana umino mafsonga fara Amerika jamana ka Detroit Hormuz kwaji bolo labla jogo nyini ani Iran jamana chekelelo ku kata uyere ye taji nofe Detroit Hormuz kwaji bolo la aye jamana uta utokomo inafo Angleterre o mimbana ka faraleka Iran jamana keleto ko hagelina bafe kadi Angleterre ma nyema umo folo ni taji kundanya be ula ukana Amerika jamana kono taji dashile be Ameriki uko sa Ameriki bulu flana notise ka taji sa Ameriki bulu uyeruka laje ka ke chewuye ningu ukunda Iran yanvaka Detroit Hormuz ninga ukataji do nguru ngeka taji ke kuka jamana ula soro Amerika jamana nyama Donald Trump ko nazara la jamana umo akaka ayeruka jwa ere kulula tinza Amerika jamana tana ye mashi ko horobli bawo amasonga fara Amerika jamana ka mamina na magosira awumo wa Amerika jamana be kelemina Iran Amerika jamana ya sago soro Iran to fuite Iran jamana la bara famba minganga ke Amerika jamana fe Iran Amerika jamana yoke ako Faransi jamana nyema Emmanuel Macron ajigina ola gasabu ke amago kumejenyo nyawo minu na kabo Faransi ma nyema yoro Iran gele ino kwa musoro ko Emmanuel Macron ga donka fo anato Amerika jamana kono Amerika jamana nyama Donald Trump jigi me Faransi la gasabu ke Faransi ya jira ka fo keleke panguru ka fo ubite meni Faransi sangolo diye ninga ta bani Israel ya mvafe wale keleke mina ngado keleke panguru ngono ko katime Faransi sangolo la kata bani Israel ya mvafe ninga Iran jamana kele ko Faransi jamana jendo teni ayi Amerika jamana nyama Donald Trump ko ofenena to Amerika jamana kono Faransi ke walela Donald Trump akotaji kote Amerika jamana bese taji memo o famba bebo ayrefi toka jeme mesega soro ala o boyoro udonedo Iran yambate ubibo Canada ani Mexico de Amerika jamana taji dafa ko wako Detroit Hormuz kwa jibulo datuguli Iran jamana fa atifu ichi Amerika jamana deunye nga nazara la jamana u ani Asia mva jamana chamambe Detroit Hormuz kwa jibulo datuguli bi barajo olufe bawo jere taji ko mago kemekeme sarala mugambe de sirimbe Detroit Hormuz kwa jibulo ina atikeli jiena abina ne taji songa yeleli ye jien kono Wall Street Journal kuna foni diso oya gira tarata ka fo Amerika jamana jama Donald Trump anaka korosigi ukena ke kapma Amerika ni Iranje kele joli kunga ko Donald Trump ye ajira ka korosigi ula ka fo Detroit Hormuz kwa jibulo jako ya dayeleli ko tafe kuye ko bawo kai kuma do dedi ayeremo Iran gelen adamine na banina na kwa bike Detroit Hormuz kwa jibulo dayelelika kolo fisiki ni yerela kwa ka kuma dile biteme ni oye dogokun nani katasi dogokun woro nyona mo aleke meka ni Iranje kele bulo da o furanje de ro ko sigi ka fo yere akala nyini ye o kaseka ke Amerika ni Iranje ka Detroit Hormuz kwa jibulo labla ngana desera ola do ya yera ka fo alaba bi songa bulo mono bo nazara la sedigi jamana u fe halibi shedo ubambe bi ane arabula jamana u ukafara nyonga ka Detroit Hormuz kwa jibulo dayele chugo nyini kolo fisiki nina ane Iranje nazara la sedigi jamana ukele ko ka Amerika jamana nyama Donald Trump ka puma lame uye jabilike jabili mindo amake jabi nogonye bawo uyuka baade semendia halibi Donald Trump demeni guro kuna fone di so politiko ko halino ya sorobi Amerika jamana nyama Donald Trump atorome anina kasabuke nazara la sedigi jamana uka bani ka deme konga nazara la sedigi jamana ubaka jira ka fo chukoshira utise ka faraka kele ino akunga di Amerika jamana nyama Donald Trump ye aka keleke mina battery patrioti uka yereke nazara la jamana chamanno kerengere ni nyana minu miseka surunya arabula kono na jango ferebi seke Iran jamana mokele ino nazara la sedigi jamana chamamba na omo Amerika jamana nyama Donald Trump bulu ubangu kera munye uga fola
do min Amerika jamana ɲɛma Donald Trump bɛ kɛlɛ in da do ama u ɲininka ama bonya do uro wa kɛlɛ in yɛrɛ bɛ kɛ ni hakilina min ye o ma fɔ maa ye o ye nazarala sedigi jamana ninnu dɔrɔ filana Amerika jamana ɲɛma Donald Trump kɛlɛ yɛrɛ kɛlen kɔ a bɛ na ni mun ye a kɛ kun ye mun ye o ma fɔ nazarala sedigi jamana ye sabana kuma bɛɛ Amerika jamana ɲɛma Donald Trump yɛrɛ kun bɛ nazarala sedigi jamana ninnu ma fiɲɛya n'a ye kuma da sɔrɔ kuma o kuma i b'a sɔrɔ a bɛ fila fila ta urɔ k'u kɛ namugu la sogo ye diɲɛ kɔnɔ a ti maa si bonya a ti si ye maa si tɔn na kuma dɔw la yɛrɛ a ka lagosi ninnu bɛ kɛ i n'a fɔ u nenini o dimi bɛ nazarala sedigi jamanaw la nazarala sedigi jamana dɔ minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ o ma ɲɛma ko u bangun ka fara Amerika jamana ɲɛma Donald Trump ka kɛlɛ in nɔ dɛ hakili dun yɛrɛ de ti sɔrɔ kɛlɛ in nɔ u fɛ kɛlɛ kɛ kun ye mun ye u tɛ fɛn dɔ o la a don dɔ kɛlɛ in fɛnɛ nɔ a ma fɛn f'u ye tiɲɛ don u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛlɛbolo kɔnɔ ko OTAN nka ni kɛlɛ ma ɲɛ kɛ kɔ k'a bɛ jɛrɔ a ka ka jɛdenw ka ladɔnniya k'o ma kɛ OTAN tɔn jamana ninnu dun fana jamana bɛ jamana la u ka surun arabula kɔnɔ na ka sanga ni diɲɛ sigi cogo ye nazarala ni o ye Europe ye ani Asie ni o ye arabula jamanaw sɔrɔ yɔrɔw ye u bɛ surunya ɲɔgɔn na fa dɔ fɛ ni olu sɔnna ka don Donald Trump fɛ kɛlɛ in nɔ u tɛ kɛlɛ min laban jogo dɔn fɛn ma fɔ u ye kɛlɛ kɛ kun na labɛnw minnu bila bɛ sen kan fɛn ma fɔ maa si ye o rɔ ni kɔlɔlɔ yera kɛlɛ in nɔ a kɔlɔlɔ fɔlɔ na se nazarala jamanaw mɔ jamanaw minnu ka surun arabula kɔnɔ na u tɛ se ka don o da fɛ Sven Biskop ni ale ye sanfɛ kalan karamɔgɔ ye sanfɛ kalanso la min ɲɛsin bɛ lakanako mɔ diɲɛ kɔnɔ ko Institut Egmont o y'a yira k'a fɔ nazarala jamana ɲɛmaw ka ban ka tugu Donald Trump nɔfɛ kɛlɛ in nɔ u jo don k'a sabu kɛ kɛlɛkolon ma tɛmɛ a kan ko kabini an donna kɛlɛ in nɔ an bɛ ka taa kɛlɛ ɲɛ bɛɛ ɲɛ tɛ ka dɔn kɛlɛ taabolo la Donald Trump kan bɛ ko a sera Iran na Iran jamana kan bɛ ko k'i ma dɛsɛ Iran jamana ka mugu filitaw tɛ ka se ka kunbɛn tiɲɛni bɛ ka kɛ fa bɛɛ fɛ arabula Bani Israɛla kuma dɔw Donald Trump kan bɛ ko kɛlɛ in na jɔ ko sigikafɔ bɛ senna ani Iran cɛ Iran jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bɔ k'u jɔ k'a jira k'a fɔ sigikafɔ tɛ u ni maa cɛ ko kuma k'a ɲɔ kɛlɛkolon tɛ ko nazarala setigi ɲɛmanaw y'u jɔ jɔyɔrɔ min na nin ye a b'u ka jamanadenw ka laɲini de dankɛnɛmaya ka sabu kɛ u ka jamanadenw fɛ ko tɛ nin kɛlɛ in ye o fɛnɛ dafɛ kabini kɛlɛ in kun daminɛna tiɲɛ don siga kɛ bɛ arabula jamana caman nɔ minnu fara bɛ Amerika jamana ka Iran jamana kɛlɛ nka k'a da kɛnɛ ka yɛrɛ sa k'a fɔ n bɛ fara Amerika jamana kan ka Detroit Dormouse ko a jɛbolo dayɛlɛ cogo ɲini jagoyanin fɛ k'olu bali Émirats Arabes Unis jamana de nani filɛ i yɛrɛ kɛ o ye Émirats Arabes Unis jamana a ma ɲɛmaw ye a jira k'a fɔ u labɛn bɛ ka fara Amerika jamana kan ka Detroit Dormouse ko a jɛbolo dayɛlɛ cogo ɲini Wall Street Journal kunnafonidiso de y'a sɛbɛn k'a fɔ a ye kunnafoni sɔrɔ k'a fɔ bibi in na Émirats Arabes Unis ma ɲɛmaw u bɛ wuli ka jɔ la diɲɛ seleke naani tɔma Nations Unies ɲɛmaayaso Conseil de sécurité nɔfɛ a bɛ se ka diɲɛ di bɛɛ ka fara Amerika jamana kan cogo min ka Detroit Dormouse ko a jibolo dayɛlɛ ɲɛjugu ɲɛɲuman kunnafoniw bɛ ka na n'a ye fana k'a fɔ minisiriso min bɛ Émirats Arabes Unis n'a ɲɛsin bɛ Émirats Arabes Unis ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ a bɛ ka wele bila arabula jamanaw mɔ ani nazarala jamanaw ka taa se Asie-gun jamanaw i n'a fɔ Japon ni Corée du Sud n'a ɲɔgɔnnaw minnu bɛ se ka kɛ Amerika jamana jɛɲɔgɔn jamanaw ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛlɛbolo bɔ kɛlɛbolo min bɛ Detroit Dormouse ko a jɛbolo dayɛlɛ kolofisiginin na ko a labɛn bɛ sen na hakili jagabɔ bɛ sen na Émirats Arabes Unis duguba la Abu Dhabi n'o kɛra kɛ fɛn ye Wall Street Journal kunnafonidiso ka fɔ la o ye takuru tɔ da donnen ye Iran ni Amerika cɛ kɛlɛ la bawo hali ni kɛlɛ kɛra banfɛn ye Amerika ni Iran cɛ a kuru na to Iran jamana ni Émirats Arabes Unis cɛ. Bani Israɛla minisiriso min ɲɛsin bɛ surasiya mɔ a babu sentigi bɔra k'a jira k'a fɔ jɛɲɔgɔnya min kun bɛ Bani Israɛla ni Faransi cɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna maramafɛn sanni nɔ ka bɔ Faransi ka na Bani Israɛla k'a bi jɔ bawo Faransi jamana ɲɛmɔgɔw n'an bɛ dɔnse min da nin ye
donzendo min ye farati ye Bani Israila jamana mo kodo natawla Bani Israila ka maramafe sanda ona ke ana yenyon jamana wore ni nyonje Faransi jamana tebli ka sabu ke munye kunama do san 2025 septembre kalu Faransi ma nyemo de na netle uchangu jo ka fo Palestine ngo minye ninye Bani Israila dafe ni Bani Israila be ka bone banflado ukuna abarata utaru soro ye sigiro nyamo nganzigi kerela onana ke fongi gwenga bo isigi yoro la Palestine bo yere nyingele mina Bani Israila be kitake ulu fali nga Faransi jamana nyamo de na netle ajira san 2025 septembre kalu la ka fo abarata de Palestine mi la kodo adama jamana ye anve ode mabe Bani Israila mo flana Faransi ma nyemo ukaba Ameriki jamana nyemo bulu aka keleke panguru nkasika temeni marama feye Faransi sangolo fe ka Bani Israila la soro irangele lo o fene mabe Bani Israila mo tarata di Faransi jamana nyemo ye jabili ke kuino Emmanuel Macron ka la silila akui dabali bana ka me Ameriki jamana nyema Donald Trump da ka fo ambago kumeje nyonya mina ka bo Faransi jamana nyemo yoro Iran jamana kele ino kamo soro ko kono gwangodu amo fo do wore kamo fo olu bani aka keleke panguru ndemenimo ni keleke minaye Faransi sangolo fe kata Bani Israila yamba fe ka Irambu ko dabali bangodu ko nga Amerika jamana nyama Donald Trump ka donga fo kabini kele indamene olu bani njoro iniro adamene do uyafo kafo kele mindo ute kundo ala amasara ula nga Bani Israila ma nyamo ye ajira kafo san laba nununa Faransi jamana nyamo uka hakilina ubekata Bani Israila juguyala ani Palestine nje okuma Faransi ma nyamo ka donka fo Bani Israila sebe korotoro me ukoro abarata uyafo Faransi ma nyamo ye kafo keleke mina minde mendodu keleke panguru na Faransi sangolo fe abekata Iran yamba de ye ka Iran gele na ye kakla ka jira Faransi ma nyamo la kafo Iran nyamana keleli au nazara la jamana ufene kala kana be o dadiro akanga jenaye o bedangene ma yale Faransi jamana kala ba kabba panguru ne keleke mina ungelimo ka Bani Israila la soro ne Faransi jamana sangulo temeniye Bani Israila ma nyamo ya jira kafo ayutoro ama ula dunia kafo Bani Israila jamana abi marama feminu za Faransi jamana bulu san 2015 kana se san 2024 mo ero ware million geme flani mugani zaba ani ba keme fla ode dona Faransi kun Bani Israila jamana fe Iranga kwa ministeri minyeshi meirani jamana ware ni nyonje kunyanya na bomo Abbas Arakshi ani Al Jazeera katarika uko kuna fonirisu ni nyonje barusi mve ayajira kafo maute mingala mo Iran jamana labembe kele mve ka keni Ameriki jamana yefo kalu woro Iran jamana tidese kalu woro yin abu fo mo kado labe mimbi ko fo Iran jamana na kele nyoka do ka fo abeka fenfe nyesigi abeka jateo jatibo ko ke Iran jamana dese kumaye ko shite Iran jamana dese kumaye anyiningale Al Jazeera kuna fo ndiso fe anyame ko sigiga fo be ani Ameriki jamana che ako sigiga fo te inani Ameriki jamana che ko ba ko sigiga fo korodo nedu jamana oni nyonje jenyonyala sigiga fo koro imunye jamana fla ufara la nyonga kapma kabe benga doka ako na nyona bengante Amerika jamana ni Iranje onanyo na sigiga fo make Amerika jamana ni Iranje ako kiedo kuma be kumala kuna funu bese ka bo jamana flawu teri jamana do fe kase jamana domo do togola okanga jabi chugumi obi jabi Iran jamana fe abo chugula fana Amerika jamana bese ki nyashin Iran jamana mo kuma nyonya nasara ufe naga juru kupe ko na nyona kasebeni do nyashin Iran jamana mo Iran jamana be jatemine ke na kangu jabi na mangu jabi ko na nyona ubi nga ka fode ko kuma nyonya re bese na uni nyonje ko sigi ka foda ma yere ko fendi uya nyini nga yala Iran jamana abese ka kele njo chugo me amago be dangani abmena aku dangani ate do wore Iran jamana de ungan kishili ko o debe ka ke Iran jamana febi kele ino fana bawo Amerika jamana ni Bani Israila na be bi Iran jamana kadi wa ko mo gasigina e ka fo do na tawla labe wore be se ka ke Iran jamana fe kele ino halibi umami nye unyana
Abbas Araki y'a jira k'a fɔ a tɛ jigida jamana kelen wali kelen fila kan k'a fɔ olu bɛ se ka kɛ Iran jamana a segikun ye a kɔ kɛlɛ in nɔ ka kɛlɛ bila ko hali jɛnsɛrɛkɛ naani tɔma Nations Unies ɲɛmaayaso min y'o ye baaraw n'u taabolo kɛra sababu ye Iran jamana k'a dɔn k'a fɔ jɛnsɛrɛkɛ naani tɔma Nations Unies maɲɔkala banfila de b'a kunna a tɛ se ka sɛ dabɔ ji la ko kuma ni kɛlɛ ma ɲɛ jɔ kɔ Iran jamana ka laɲini ye min ye fo n'o de kɛra laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kɛlɛ ti wuli min kɔ o de bɛ kɛ Dr. Dormozo ko a jibolo kunkan kuma nɔ Qatar jabaranizo Al Jazeera kɛlen ko ɲininkali tɛnku a la Abbas Araki y'a jira k'a fɔ a ka sidɔn fɔlɔ k'a fɔ Dr. Dormozo ko a jibolo ji don ji min bɛ Iran ni Oman de ka diɲɛ kɔnɔ olu ka dugukolo ji don u ko ji min ma ko o international n'o ye maa si ta tɛ ko a ji fa min ye ko o fɛn tɛ Dr. Dormozo ye ko kuma a ka kan Iran jamana ni Oman jamana o hakilina ye min ye Dr. Dormozo kɔrɔ o ka sidɔn a ko a ka sidɔn fana k'a fɔ Dr. Dormozo ko a jibolo da yɛlɛn bɛ dɛ a datugu bɛ jamanaw de ɲɛ jamanaw taji donni guurun de ɲɛ minnu fara bɛ Ameriki jamana kan ka Iran jamana kɛlɛ ko nka n'i y'a ye maa caman tɛ ka sɔn k'i pɛtɛ a fɛ a bɛna taa datugu di ɲɛ lakanabaliya min bɛ se ka ye a furanjɛ rɔ k'o de n'a mɛn ni gɛrɛndɛ ye n'o tɛ sira labila bɛ Iran jamana teri jamanaw ye u ka se ka tɛmɛ wa ko don nataw la u bɛ ka labɛn bila sen kan min bɛ se ka to teri jamanaw bɛ se ka tɛmɛ u fɛrɛlen Dr. Dormozo ko a jibolo fɛ k'a sɔrɔ u ma tɔɔrɔ sɔrɔ. Ayiwa o de fana bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma ye kunnafonidiso ɲɛmɔgɔso fɛ k'a lase aw ma aw ni ce aw ka ɲuman dali la aw k'an bɛn diɲɛ waati yɛrɛ ni Ala y'an si jɔ k'o kɔnɔ.